bi ame jumadona jouer kalo kle saba ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mun mambolo kada kulo kan ode kunu alamsado jouer kalo kle fla tumela sise ale koni kan baga jekulu koni chama bola ni ga nyogon soro bourse de travail ale koni keneba sanfɛ ka uga dusuma kasayira ni ata kala je sumela sise ale koni minela akle keme kunye kunu alamsado ni o e jouer kalo kle fla ni mogo nun koni bora ni gata uga dusuma kasayire ka sababu ke ulu koni jenyogon uteri ubaraka nyogon ufa umoke o koni kibarate ulubolo kabini wakati jan o sababu yala sumela sise ale koni ka parti politique mogo chama fene kumbe no fanga sinama ton mogo were u fene kumbe no ale ni akademia ni ademe jekulu were u fene nunu bela jelen koni kun hamina ekele sabla u bela jelen koni ka lanyine sumela sise ale koni mese ka segiso chokoyamna o sababu yala sumela sise ademe baka jekulu ulu koni ya nyini njabana nyamogo fe ko uga do fara chesuru koni kan wala sa sumela sise ale koni nyuma mese kana chokoyamna akasu uye hakila jiki fene ke kanyasi jamara nyamoko ma ko o koni kuye alay duta kafo ko sumela sise akoni yoro yela ko wa fene ko abe jigiso ko atena me ko oni sisan koni nche ulu koni nyeme na sirala ko alibi o ko tiga se kanyene ko ulu koni ba nyini jamara nyamoko fe uga do fara chesri kan alibi uye chikan kerengere lin fene ke kanyasi sumela sise ale koni mine bago were koni fene ma ko ka yirawla kafo ko sumela sise ko akoni ko be malideun konna ko kerengere ne ala akobe akadema ya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko ulu kɔni bɛ mun ɲini sumela minɛbagaw kɔni fɛ ko u ka sumela to ala ye a ɲuman kɔni ka sigi a ka denbaya kɔni cɛ la ale nin fɛnɛ malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ la ko sabula a kɔni ko bɛ a ka denbaya la a ko bɛ malidenw na ko n'i y'a ta k'a lajɛ sumela sise ale kɔni ye fasoden ɲumanba ye ko a kɔni ye wulikajɔ caman kɔni kɛ mali kɔni ka ɲɛtaga sabatili la ko o sababuya la u kɔni b'a ɲini a minɛbagaw kɔni fɛ u ka sumela kɔni to ala ye a ɲuman ka segin so kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye arabado jouer kalo kile fɔlɔ gawo ale sigida mun kɔni bɛ no ko château o kɔni rond-point belebele bala a yirala ka fɔ ko tirabakan kasara dɔ kɔni kɛra yen no ni mɔgɔ saba kɔni nin tora la kibara minnu sera ma ulu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko gawo château rond-point na ko dɔgɔjɔla saba kɔni de bɛ yen no ko ulu kɔni kun jɔlen do mobili makɔnɔ la ko sababuya la mobili tigi dɔ kɔni nana ni a yɛrɛla ka fɔ ko nin tigi kɔni kun tɛ ka taa dɔn a kun bɛ ka taa fanga la ale kɔni de nana ni mɔgɔ saba kɔni jɔlen sɔrɔ yen no ni ka ulu dafiri ni o kɛra u sata ye seere minnu kɔni kun bɛ nin yɔrɔ in na ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko mɔgɔ min kɔni kun bɛ ka mobili boli ale ni mɔgɔ min kɔni kun b'a kɛrɛfɛ fɛnɛ ko nunu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun tɛ u yɛrɛ ma ko sabula a kɛlen bɛ i n'a fɔ u kun ye fura dɔ kɔni ta ni o ye o bɔ u hakili kan o sababuya la finitigiw kɔni nana ni mobilitigi nunu kɔni minɛ ni ka taga ni u ye gawo gendarmerie la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye arabado jouer kalo kile fɔlɔ bingalikɛ wale dɔ kɔni kɛla mali cɛmancɛ bolo kan ni a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni nin tora a ko dafɛ ko o kɔni ka ca ni mɔgɔ 30 ye kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko bankas marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jalasabu ale kɔni komini kɔnɔna la bingalikɛ wale kɔni taara ka ɲɛsin dugu fila kɔni ma yen nɔ ni o ye jalayi kanda ye ale ni panga dugu ko cɛ marifatigi dɔw kɔni ne tagara nin dugu in kɔni kɔnɔ ko ni marifatigi nunu kɔni kun bɛ moto caman na ko mobili kelen-kelenninw kɔni fɛnɛ kun bɛ u cɛla ko marifajugu kɔni kun bɛ ni maa nunu bolo ko u kɔni taara don nin dugu in kɔni kɔnɔ ni ka tiɲɛli caman kɛ yen nɔ ni ka maa caman kɔni bɔnɛ ani na a yɛrɛla ka fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni bɔnɛlen filɛlen u ni na ko musow b'a la denmisɛnninw b'a la ko wa fɛnɛ ko hali sijɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la ko wa ni maa nunu kɔni ma da o fɛnɛ ma k'u tilala fɛnɛ ni ka taa ni nin dugu in kɔni bagan fɛnɛ caman ye ko u kɔni kɛlen ka ni barajugu nunu kɔni kɛ nin dugu in kɔnɔ ko u tɛmɛsennabagatɔ ka taga ko u tɛmɛla gwari fɛnɛ fɛ ni o bɛ tori mara la ko wa fɛnɛ ko u ye dansaga wale kɛ nin yɔrɔ in kɔni fɛnɛ la ko nin yɔrɔ kofalen na u ye mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɔnɛ u ni na yen nɔ ni ka tila ka dɔw kɔni ka du jeni ni ka taga ni ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka baganw caman ye u fɛ o kɔni sababuya la mali finitigiw kibara kɔni sele ulu ma ulu kɔni ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofalen in kɔni na nka o kɔni kɛla ka sɔrɔ ni walejugu tabaga nunu kɔni taara sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna kibara wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da o kulo kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ ka kɛ ni jouer kalo tile 2 ye alamisa don a yirala ka fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 58 kura de la mali kɔnɔ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 19 ulu kɔni kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la ko mɔgɔ kelen o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu kɔni na nin ye kaye marabolo la a yira mɔgɔ 2 la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la keba kurikoro marabolo la
Kati a yera ma kelen na yen nɔ Kalabankoro a yera ma 6 la yen nɔ mun kɔni ye Sikaso dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yera ma kelen na yen nɔ Mopti marabolo la Bacankara a yera ma 5 la yen nɔ Mopti dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yera ma 8 na yen nɔ Tombouctou marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gourmara Rousse a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ Tombouctou dugu yɛrɛ kɔnɔ a yera ma 3 la yen nɔ Bamako sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a yera ka fɔ ko coronavirus kɔni yera ma 6 la sigida fɔlɔ la sigida 3nan a yera ma 1 na yen nɔ sigida 4nan a yera ma 5 la yen nɔ sigida 5nan a yera ma 8 na yen nɔ sigida 6nan a yera ma 11 na yen nɔ ni jate kura minnu kɔni filɛ nin ye coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali kɔnɔ kabina daminɛ fo kana bila bila a yɛrɛla ka fɔ ko olu kɔni dafala mɔgɔ 2,260 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 69 la mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus la olu kɔni dafala mɔgɔ 1500 la o sababuya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni ma bɛɛ ka sanuya walew kɔni matarafa ale ni taabolo minnu kɔni ɲininen don mɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka olu matarafa walasa ni bana in a kɔlɔlɔ kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an balimaw ni de kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ